o de la o k'a fɔ Konate ma ko Hayidara Junior ne ye a kɔrɔ kɛ o yɔrɔ ye parce que ni Hayidara ye bere fara i kunna k'a bila ne b'i kɔri nin ta baara wɛrɛ tɛ mɔgɔ min na suɲɛli kɔ n'i y'a gɛn ka bɔ suɲɛli la n'i ye wurudili dakun dɔ d'a ma ko n'i ye nin wurudi i bɛ fɛn sɔrɔ a bɛ na min sɔrɔ o la n'o bonyana ni suɲɛli ye a bɛ suɲɛli dabila o donc depuis ne ye Fayida di daminɛ Basumalatu an ka o jɛnsɛn kɔrɔ caman b'a la ne ma n fa senkɔrɔ kosɛbɛ mais nisɔngɔ ko tun ka gɛlɛn ne fa tun bɛ dugumɔgɔ bɛɛ ka nisɔngɔ sara bon ni waati min kɛra ni faamaw k'u bɛna cu kan ka weleli kɛ sini an bɛna aw ka dugu nisɔngɔ minɛ ne fa tun bɛ bɔ ka taa dugu soforokun na a bɛ Basumalatu sɛbɛn a b'a ala deli kɛ dugu tun bɛ tunu faamaw la n fa dɔnbaga bɛɛ b'o dɔn o ye Basumalatu ye bon n kun t'o kalama kosɛbɛ n taara Maka kira ye su saba kɛ kuluwo min na ne ye Basumalatu wurudi a kuluwo kɔnɔ siɲɛ 1,224 ka dugawu kɛ Hayidara ye ka dugawu kɛ Sekinɛ Jawara ye ka dugawu kɛ a tɔgɔ ye di Makiba ye ka dugawu kɛ Mali silamɛ bɛɛ ye mais n ye ninnu de ta o tɔgɔ ma kulu sanfɛ foyi tɛ ni sankolo cɛ a don kira ye su saba kɛ wo min na ne ye gundo sɔrɔ Basumalatu la ye min fanga ka bon bon n b'a wurudi n b'a nɔ ye mɔgɔ tɛ Basumalatu wurudi siɲɛ 787 i t'a kɛ hamisi la ko Ala t'o dilan kana kɛ mɔgɔw y'a ta f'u yɛrɛ ye dɔnkili da n'a ye dɔ bɛ dɔnkili da k'a tun bɛ Kongo jamana kan faamaw nana k'u b'a minɛ o y'a sɔrɔ ne ko ten hali waraba n'i ye wara ye n'a bɛ n'i minɛ a fɔ n ye bisimilayi da i ɲɛ kan ka arahamani da i nɛ kan ka arahimi da i dusukun kan a fɔ nin fɔcogo la i bɛ tɛmɛ wara dalen la a tɛ se ka kuma i fɛ bon ma dɔn ale sigilen tora Kongo faamaw nana k'u bɛna minɛ ne ko i b'a fɔ siɲɛ 3 mais ale y'a fɔ siɲɛ 7 n ye bisimilayi da i ɲɛ kan ka arahamani da i nɛ kan ka arahimi da i dusukun kan bon o tuma faamaw nana k'a ka papiye ye papiye ma ɲi dɛ mais chef ko papiye ka ɲi min bɛ chef kɛrɛfɛ ko non ko papiye ma ɲi a ko bɔ yen dɛ papiye ka ɲi o de la tiɲɛtigi barikatigi n'i nɔrɔla la i mago bɛ sa o polisiw ye ɲɔgɔn kɛlɛ ale nɔfɛ k'a sɔrɔ papiye ma ɲi bon dɔnkilidalaw y'a ta fan bɛɛ fɛ bon ne kɔni b'a dɔn cogo bɛɛ la maa wɛrɛw b'a ta mun bɛ sigi a kan k'a sɔrɔ o m'a kɛ dɔnkili ye ne bɛ siran jɛkuluko ɲɛ parce que ni jɛkulu sigira Ala kama i bɛ lafiya mais ni jɛkulu sigira n'i y'a daminɛ Ala ko la ni maa wɛrɛw donn'a la a bɛ kɛ diɲɛko ye jɛkulu sigibaga bɛ tila ka kamana guwa parce que a bɛ daminɛ ni Ala ko ye mais n'a tilara ka taa kɛ burujali nation dɔ ye a bɛ mɔgɔw siran bon mais aw ye nin baara min sigi aw fɛ Yoroso mara la n'o ye Basumalatu ye a ye a miliyɔn 70 kɛ bi mina 60 dɔn donc n bɛna sira di aw ma bi mais e ye dugu karamɔgɔ ye o karamɔgɔ ka dɔgɔ aw ka lamini na e ma min kala bon Burama o y'aw ka arrondissement ye Bura o karamɔgɔ tɛ yen e ma min kala bon donc o la sisan e k'o dɔnniba to i la e yɛrɛ ni tafsiri bon donc o la e bɛ dugu kɔnɔ yen ninnu ka Konate ka Basumalatu ka ta k'a wurudi e yɛrɛ ka fara olu kan ka tila ka olu pase bɔ ko a ye na an ka n'a ɲɛ da Konate k'a ka dugawu k'an ye Tarawele i ta in ɲɔgɔn sɔrɔ man di nin ka gosi tɛ n'a ye dɛ moriw bɛ ɲɔgɔn buruja la mais mori dɔ b'a la ka dɔw pase bɔ ka na bi n ye jɛ di aw ma mais ni mɔgɔ min y'a faamu n'i ko bisimi alifu min b'a la bisimi
o alifu o ye wahadaniyatullahi ala kelen ba tomi min bɛ ba la e yɛrɛ ka fara olu kan ka tila ka olu pase bɔ ko a ye na an ka na ɲɛda Konate k'a ka dugawu k'an ye Tarawele i ta in ɲɔgɔn sɔrɔ man di nin ka gosi tɛ n'a ye dɛ moriw bi ɲɔgɔn buruja la mɛ mori dɔ b'a la ka dɔw pase bɔ ka na bi n ye jɛ di aw ma mɛ ni mɔgɔ min y'a faamu n'i ko bisimi alifu min b'a la bisimi o alifu o ye wahadaniyatullahi ala kelen ba tomi min bɛ ba la o tomi korini adamaden ɲɛkisɛ finma kori bɔra o la dugukolo bɔra o la sankolo bɔra o la kalo bɔra o la i y'a faamu si min b'a la ba o ye baraka ye bisimila n'i b'a wurudi ala bi barika don i ka ko la sa min b'a la o ye sami'u ye ala ye mɛni masa ye min mun b'a la o ye maliku ye dɔw ko alimu dɔnni masa walima diɲɛ marabaga arahamani min b'a la o ye diɲɛ nɛɛma ye arahimi min b'a la o ye lahara ye donc n'i ko bisimilahi arahamani arahimi a bɛ komi i ye ala tɔgɔ 99 bɛɛ fɔ fɔna bɔra wadudu la jibila ye jigi ko 124 kɛ alakira kan a jigi o jigi a tun b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim siden 124 bi adamaden la o de la basimalatu n'i sera k'a wurudi 124 diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kama hali n'i y'a kɛ i ka diɲɛlatigɛ nɔgɔyali kama kana segin o ka bilen o banna donc n bɛ sira di aw ma bi kabi ala ye n da ma wurudili ta k'a kalifa maa la k'a minɛ mɛ e n'i ka dɔnni kɔrɔna b'i kunkolo la i bɛ ne ni si cɛ e de kan ka denmisɛnnin ninnu kɛlɛnnen nɔfɛ mɛ e yɛrɛ k'a jira denmisɛnninw na ne bɛ Konate fɛ ka tɛmɛ aw kan parce que e de y'o pase bɔ ka na fana o y'a dama ko ye dɛ n bɛ dugawu ɲini i fɛ nin kɔlɔsi ne bɛ nin ta n ka so kɔnɔ waati min na cɛkɔrɔba o ko man ja ten dɛ i y'a faamu nin ye nin de n bɛ basumilatu wurudi ni nin ye n yɛrɛ tɛ nin bɔ kɛnɛ kan